Ambalmao anka bi don kibaru wati sera don kibaru krenkrene mi ni abena lasiaw ma balma ke na denge Gawsu Jalo Rasjal fe bi kibaru yaw keneka anda bena se ko cha mama olasa aw kase ka bo faso furuba kibaru yaw jona kunungo an fe Mali kono ya Togo jamana kuntigi fo nya singbe awbado ka fo Mali ni Côte d'Ivoire jamana be ɲɔgɔn ɲininga mina ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasi ma 40 nunu degunnen ye Mali jamana kiritigɛlaw fɛ Forɲasin be min ye ni dugaba ye ale cuna anw fɛ kunungo nɛgɛ kaɲa 10 waati an ka jamana pankulujigi kɛnɛ min bɛ Senu Colonel Asimi Goita furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ donatɛmɛ fanga ni waatila tɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔba ale tun bɛ kɛnɛ kan Forɲasin be kunbɛli la ninnu taara hali kuluba min bɔra la malidenw aw ka to lamɛnli la bi do kibaru kɛnɛ kan an balimaw Mali ni Laginɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ ni jamana fila bɛ ɲɔgɔn labɔ a tɛ taa ni sira ɲuman tɛ a jira la na jagokɛlaw fɛ ko ni bɔra Sibi yani ka se Bamakɔ ni tile kɔni binna banbagaci marifatigiw k'olu de bɛ faya kɔnɔ faya in yɔrɔ wɛrɛ tɛ a bɛ Mamaribugu de masurunya la o faya kɔnɔna in degun ni tɔɲɔ min bɛ an ka jagokɛlaw kan ko kabini nɛgɛ kaɲa 22 ko olu yɛrɛw bɛ se ka seereya ka fɔ olu ye maajuguw ye ni yɔrɔ kofɔlen in na u bɛ jiriw de tigɛ k'o da bolimafɛnw ɲɛ ka maaw da u disi kan k'u ka nafolow buku an ka bi do kibaru kɛnɛ kan maa tɔɲɔnenw olu bɛna ɲɛfɔli k'a la bi aw ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an balimaw an bɛna barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen lase aw ma ka kɛɲɛ ni politikimaw yɛrɛw bɛɛ dantigɛli minnu kɛla kabini furancɛ fanga in jujɔ na waati min na Mali yɛrɛ a bɛ se ka lafiya cogo min na Mali jamana ɲɛmaw bɛ baara minnu na n'a ma ɲɛ ka fɔ u bɛ kɔlɔsila politikima dɔw fɛ i n'a fɔ Musa Mara tun ye barosigi kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ don tɛmɛnenw na o barosigi ninnu an bɛna kumabaw lase aw ma a bɛ tali kɛ an ka furancɛ fanga bɛ sira min kan bi aw bɛna bɔ nin ko dɔw joona bi jamanadenw an balimaw hali an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba tun ye tali min kɛ Brésil jamana kan Brésil jamana kuntigi ale ka sigili fanga la Lula da Silva ko Choguel ni ma caman de taara i n'a fɔ Mali ministre min ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop an'an ka sɛnɛ ani jamana yakubayali ministre fo ka se ma caman ma Abdoulaye Diop ale bɛna ɲɛfɔli kɛ u ye tali min kɛ Brésil jamana ka kɛra kun min na aw bɛna bɔ nin ko in dɔw joona bi malidenw nin de bɛna kɛ an ka do kibaru fanbaw ye foyi tɛ aw ma basigi muɲu ani hakilila min kɔ ka kibaruya jɛlen makɔnɔ nin ye do kibaru walan dayɛlɛntɔ ye aw ye aw bisimila aw ka kibaruyaw kɛnɛ kan ka bɛn bi alamisa donya janvier kalo tile 5 san 2023 an balimaw kabini Mali jamana ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 Modibo Keita n'a jɛɲɔgɔnw hakilina fɔlɔ minnu kɛr'u la o ye an ka jamana yɛrɛ lakanabaw ka kɛ an denw ye walasa ni kɛlɛjugu bina Mali kan maa wɛrɛ kana bɔ kɛnɛma kana dɛmɛ don an ma o de senfɛ baara fɔlɔ minnu jujɔ na yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ o kɛra ka Mali sɔrɔdasiw de bila sen kan kabini janvier kalo tile 20 san 1961 yɛrɛma hɔrɔnya tali kɔfɛ o sɔrɔdasiw ka kolo dɔw yɔrɔw tun bɛ nanzaraw bolo hali yɛrɛma hɔrɔnya tara Mali fɛ wagati min na nanzaraw tun bɛ an ka sɔrɔdasi dagaw kɔnɔ i n'a fɔ Kati fo ka se Tesalit a n'a tɔw Modibo Keita ye lase kɛ a ko a b'a ɲini Faransi sɔrɔdasiw fɛn o fɛn bɛ Mali dugukolo kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw ta k'an ka jamana to an ye o hukumu de kɔnɔ an ka sɔrɔdasi daga minnu tun bɛ ni Faransikaw tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na i n'a fɔ Kati sɔrɔdasi daga fo ka se Tesalit ma nin ŋaniya ni nin miiriya min tara Modibo Keita fɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ tun danganiyalen don a kan ka fɔ an bɛ don min na n'a fɔra jamana ye yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye tunya ye fo ka jamana lakana jamanadenw yɛrɛw fɛ an ka jamana sɔrɔdasiw ka kuluw de bangena o bangeni kɔfɛ Mali kɛlɛkɛcɛw taara Rusi jamana de kan ka taa dɔnniyaw ɲini o de y'a to maaw b'a fɔ tarikuw kɔnɔ ko ni jamana bɛ bi jamana min ye dɛmɛ ni magoyanw don Mali ma fɔlɔ yɛrɛma hɔrɔnya tali kɔfɛ k'o ye Rusi jamana de ye o hukumu de kɔnɔ an ka sɔrɔdasi kunfɔlɔ minnu nana ka bɔ Rusi jamana kan ninnu kɛra sabu ye ka Mali jamana sɔrɔdasiya ani sɔrɔdasiw dusu lami dɔnniya minnu ɲinina olu fɛ ka na o nana tila sɔrɔdasi tɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka taa dɔnniyaw ɲini jamana kɔ kan fo ka se bima anw ka jamana sɔrɔdasiw tun bɛ taa dɔnniya de ɲini jamana kɔ kan nka ka kɛɲɛ ni nin san laban in ye Mali yɛrɛ ye kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen de dilan
an ko min ma ko l'école de guerre kɛlɛjuguba minnu bɛ dunuya kɔnɔ ni dunuya jamanaw yɔrɔ damaw bɛ muguw folon ka ɲɔgɔn ka jamana dakolo ci a bɛ fɔ o de ma ko guerre walasa labɛnw ni don ɲɛsigi baaraw ka se ka kɛ anw yɛrɛw fɛ an ka sɔrɔdasiw tun bɛ taa dunuya jamana école de guerrew de la a jirala k'a fɔ mali yɛrɛ ye école de guerre kɛrɛnkɛrɛnnen de sɔrɔ o l'école de guerre l'écoledenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'écoleden tako filananw olu ka walanta baara de tun bɛ senna anw fɛ bamakɔ yan u yɛrɛw ka kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen min n'u bɛ dɔnniyaw ɲini ye sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kunnafoni caribondaso n'an k'a ma ko direction des relations des armées DIRPA ale y'a jira k'a fɔ nin baara in kɛra ka bɛn tarata tɛmɛnen ma janvier kalo tile 3 san 2023 o kɛra ni sɔrɔdasi tantani ninnu donni ye u ka kɛlɛjugu ɲɛdɔnni ni kɛlɛjugu ni dabaliw fɛrɛ tigɛli kalanso ko ninnu donna ninnu bɛna kɛ nin kalanso in ma filananw de ye kabini mali yɛrɛ ye nin kalanso kofɔlen in sɔrɔ a yɛrɛ ye n'aw hakili bɛ général amadu tumani ture la ale fana bɔra nin kalanso in de la nka olu bɛ dɔnniya ɲini waati min na mali tuma tɔgɔla kalanso sɔrɔ ninnu de welela ko deuxième promotion de l'école de guerre du Mali EMG ko nin kalandenw ka kalanta baara minnu kɛra anw fɛ mali kɔnɔ min ye chef d'état-major général des armées général de division Umar Jara ko ale de tun ye nin kɛnɛ in denfa ye kunnafonidila y'a jira k'a fɔ maa caman de tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɛ yen ni olu ye mali yɛrɛ sɔrɔdasiw ka kulu ɲɛmɔgɔ ye hali sɔrɔdasi dagaw ɲɛmɔgɔw caman de nana nin kɛnɛ kan fo ka se nin l'écoleso kofɔlen n'an k'a ma l'école de guerre du Mali k'a kɛra olu yɛrɛw ka commandantba ɲɛna hali an ka jamana sanfɛ kalansoba min ka baara ye ka jo sariya ni sariya dɔnnaw ani kiri nɔbɔbaw olu ka kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔba n'an k'o ma ko recteur de l'université sciences juridiques et politiques de Bamako ISJPB ko nin ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan chef d'état-major et directeur de service ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani an ka jamana maa caman ani jamana politiki kɛnɛ jeturaw maaw tun bɛ kɛnɛ kan hali minnu bɛ fanga baara la bi furancɛ fanga ni dɔnnatɛmɛ fanga ni wagati latɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔw caman tun bɛ yen nin kɛnɛ in kan an ka jamana diinɛmaw fo ka se ladalamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ sigida 5nan kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔdasiw tɔgɔla kunnafoni caribondaso DIRPA y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye nin ma kofɔlen ninnu bɛɛ welela kɛnɛ kan ko a sabu tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kolonsoli kɛ an ka jamana sɔrɔdasiw ni jamanadenw yɛrɛw la min ye ɲɔgɔn faamu ani baara kɛli ɲuman ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye u ka se ka sinsin maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko baara foyi tɛ nin kalanso in na ka se ka sɔrɔdasiw kalan joona mabaya la ani dɔnniyabaw sɔrɔli ka se ka an ka jamana ka laɲini jɔnjɔnw sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya laɲini minnu bɛ tali kɛ lakana la ko nin kalandenw donni baara minnu tun bɛ senna mali kɔnɔ tarata tɛmɛnen ko kuma jɔnjɔnw fɔra i n'a fɔ ninnu yɛrɛw ka kalanbulon bɛna jujɔ ni dɔnniya kibaruya fila minnu ye o fɔlɔ u k'o de ma ko la transition politique au Mali entre nécessaire rupture et souhaitable continuité ko nin de kɛra nin kalanbulon in maa filananw ka lekɔli kalan daminɛ baaraw kibaruya ye min ye an ka jamana sariyatigiw yɔrɔw bɛ kalanyɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔba recteur de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako professeur Burema Kansayi ale y'a jira k'a fɔ an ka jamana furancɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga an ka jamana bɛ waati latɛmɛ fanga min kɔnɔ bi ko nin ye waati de ye an bolo k'an ka jamana kalanw fana yakubaya i n'a fɔ laɲini min kɛra ka maaw bila ka taa olu yɛrɛw ka dɔnniya ɲiniyɔrɔw la fo ka se an ka jamana yɛrɛ a fiɲɛ sɔrɔ siraw ani a ka ninakili fɛnw dans le domaine de l'environnement fo ka se kasabiko ma sɔrɔ ani sɔrɔ tigibatigibaw yɛrɛw ka nafolo hali jamana jigiɲɛ nafolo kɔɲɔw tɛ taa ɲinini min kɔ an k'o de ma ko économie ani siraw caman ni jamana sɔrɔdasiw bɛ bila ka taa nin dɔnniya ninnu ɲini k'o ye sabu ɲuman de ye walasa mali ka se ka bɔ kɛrɛfɛdɛn na duniya jamanaw kɔnɔ professeur Burema Kansayi min ye an ka jamana jo sariya tigiw ka kalanbon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ anw fɛ mali kɔnɔ n'an k'a ma ko sciences juridiques et politiques de Bamako o ɲɛmɔgɔba waati min na kɔrɔfɔw tun dira a ma ko a ma kuma in kuncɛ n'a ma da don malidenw ka farafarali o min bɛ senna bi waati sera o ka jɔ fo ka se bɛɛ min sinsinna anw fɛ mali kɔnɔ kabini san 1992 hali n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ ninnu ni wulikajɔw ni fɛɛrɛw dabali tigɛra yanni o don cɛ o bɛɛ min bɛ anw fɛ mali kɔnɔ ko bɛɛ in kana la tulonkɛ bɛɛ in ka kɛ
jamana bolisira ye ko ale bolo an bɛ don min na i ko bi ko n'an ka jamana bɛ segin ka taa a sigi minɛn kɔrɔ kɔnɔ min bɛ ka ɲini politique tɔn dɔw fɛ bi an ko de ma ko le retour à l'ordre constitutionnel ko n'o bɛ kɛ bɛɛ o k'a sɔrɔ hakilina kura minnu bɛ senna baaraw kan ka kɛ walasa an ka jamana sariya minnu bɛ lɔbɛn na bi réforme politique institutionnelle ko baaraw ka kɛ joona. Professeur Burema Kansayi a y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw kan ka nin ko in de ta ba la hali an ka jamana bɛɛ y'a bɛn kɛra min kan san 1992 ko ka bɛɛ y'a lajɛ cogo ɲuman yɛrɛ la fɛn minnu bɛ yen n'o kan ka falen an ka jamana bɛɛ y'a bɛnkan minnu kɛra san 1991 ko ka yɛlɛmaw don la. An ye nin bɔ an ka sɔrɔdasiw yɛrɛw tɔgɔ la kunnafoni carinbondaso ka lase senfɛ n'an ko a ma ko DIRPA, Direction des relations chargée de la communication de l'armée malienne. An balimaw Mali jamana kiri tigɛlaw ni jo sariya matarafabaw ye kiriba de kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen aw hakili b'a la Côte d'Ivoire sɔrɔdasi ma 46 minnu bɛ bolola anw fɛ fo ka se musolaka 3 minnu taara ko kiri jujɔ na Bamako camancɛ kirisoba cour d'appel ale ka kiri kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'a bɛ tali kɛ mafalaw ani mafawale tigilamaw ka nɔbɔli la an ko ma ko cour d'assises o cour d'assises baara minnu tun bɛ senna Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw kɔni ɲangira k'u bɛ san 20 kɛ kaso la Mali kɔnɔ yan min ye musolaka 3 minnu mana ko ninnu bɛ u si kaso kɛ u bɛ sefa wari 10,000,000 sara minnu bɛ san 20 kɛ kaso la k'olu bɛ 2,000,000 de sara Mali jamana ye nin hukumu de kɔnɔ Togo jamana kuntigi n'o ye Faure Gnassingbé aw b'a dɔn k'a fɔ ale fana ye Mali teriba de ye nin waati laban ninnu na nin de sɔrɔla waati min na farafina tilebiyanfa jamanaw ye bɛnbɛnbɛn kɛ Mali kama ka Mali ɲangi kalo 6 Mali jamana tun ɲangira farafina jamana minnu bɛ tilebiyanfa bolo in fɛ olu ka kuluba Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest kabini o waati de Togo jamana ɲɛmɔgɔ a ye wulikajɔ ni magwɛnw kɛ walasa Mali bɛ se ka bɔ nin ɲangi jugu in kɔnɔ o hukumu de kɔnɔ ni Mali kunkan ko kibaruya o kibaruya wulila Faure Gnassingbé a bɛ wuli k'i jɔ walasa dɛmɛ ani wulikajɔw ka kɛ Mali ka se ka bɔ gɔrɛntɛ kɔnɔ o kɛra sabu ye bi an ka furancɛ fanga ni waati la tɛmɛ fanga ni donna tɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta a n'a baaraɲɔgɔnw ninnu y'a jira k'a fɔ Faure Gnassingbé kɔni y'u teri de o de y'a to hali dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen o bɛ jujɔn waati min na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw tun ye maa caman de wuli ka na Mali kɔnɔ u yɛrɛw ka ministre min ka baara ɲɛsilen d'u ka sɔrɔdasiw ka koɲɛ ɲɛnabɔ ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan o ni Mali ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop tun ye sigika kuma minnu kɛ n'u ye bɛnkanw sɔrɔ an ko bɛnkan de ma ko memorandum o bɛɛ de kɔfɛ hali baro in ma sigi Faure Gnassingbé ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen kɔ o fana tun bɛ kɛnɛ kan Faure Gnassingbé yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a tun ka d'ale a kana Mali kɔnɔ yan a waati nka ko ci dɔw cunna waati labanw na o de y'a to Faure Gnassingbé kɔni ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen de bila ka na nin kɛnɛ kan bɛnkan min kɛra Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ ko sɔrɔdasi maa 46 ninnu bɛ bila o bɛnkan in de kɔfɛ kiri nana boloda o kiri in bɛ boloda waati min na o y'a sɔrɔ farafina jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina tilebiyanfan jamanaw ye babaliwale ta ka Mali fanga latɛmɛ fanga ɲɛmaw sɛgɛrɛ ka jira u la k'a fɔ n'u ma nin ko bila k'olu bɛ Mali ɲangi janvier kalo tile fɔlɔ san 2023 tɛmɛnen olu y'o kuma min fɔ Mali ma nin ko in jɔ halisa ko in bɛ senna o de y'a to faransikaw yɛrɛw tɔgɔ la kibaruya carinbondaso dɔw bɛ yen n'an ko a ma ko radio France Internationale ale kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO ma Mali ɲangi min kɛ ko a sɔrɔla bɛnkan min n'o baaraw kuncɛra Mali ni Côte d'Ivoire jamana cɛ nin de kɛra sabu ye Faure Gnassingbé yɛrɛ a cunna anw ka jamana ka kunungo nɛgɛ kaɲa 10 waati Bamako pankulonjigi kɛnɛ min ni a dɔnnen bɛ ni Modibo Keita ka dɔfɔw pankulonjigi kɛnɛ ye ko a nana Bamako yan Faure Gnassingbé yɛrɛ nin nali tɛ dɔwɛrɛ ye bamananw ko hali ni maa min tɛ misiw min yɔrɔ la i kan ka dɔn k'a fɔ palan kɔni tɛ yen Togo jamanakuntigi Faure Gnassingbé ko a bisimilara anw fɛ Mali kɔnɔ kunu araba janvier kalo tile 4 san 2023 a nana teri ɲɔgɔnya taama de la ani baara ɲɔgɔnya taama a ka nin nali ko a tɛ tɛmɛ tile 1 ɲɔgɔn kan n'a cayara bɛɛ o ye lɛrɛ 24 ye a jiginnen ka bɔ pankulun kɔnɔ Bamako senu a kɔni kunbɛra ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ donatɛmɛ fanga ani waatilatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba président colonel Assimi Goïta ko nin kɛra an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba fana ɲɛna
ani an ka jamana wasabden nɔnabilabaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye conseil national de la transition ye o fana ɲɛmɔgɔba colonel Diaw tun bɛ kɛnɛ kan. An ka jamana ministriw fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka se Togo jamanaden minnu sigilen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ ko ninnu caman de bɔra ka taa Bamako pankurunjigi kɛnɛ la kunungo nɛgɛ kaɲa 10 waati. Fɔr Ɲasinbe ka pankuru kɔni cunna waati min na Bamako pankurunjigi kɛnɛ kan. Ko waati min na Asimi Goita ni Fɔr Ɲasinbe ye ɲɔgɔn sumusumu ko de ma ko accolade u ye taama kɛ masaya taama kɛ dankɔrɔbaya taama kɛ ka taa tantan dɔ kɔrɔ o tantan in de kɔrɔ ko jamana fila in ka jɔnjɔn min ye Togo jɔnjɔn ye ani Mali jɔnjɔn ko ni jɔnjɔn ninnu de dasira. O kɔfɛ an ka jamana pankurunjigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ Baba Modibo Keita la olu ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen de dilan n'u k'a ma ko pavillon présidentiel. Jamana ɲɛmɔgɔw mana cun anw fɛ Mali kɔnɔ u bɛ bisimila yɔrɔ min na ko ninnu taara ye waati damadɔ kumaw kɔfɛ u nan'u sɛnsɛn ka taa Asimi Goita yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ la. An k'o de ma ko présidence de la république kulubakaw bara u tali min kɛra ko tali in tun tɛ dɔwɛrɛ ye baaraw de kɛra u fɛ baara minnu bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 ninnu kunkan ko kibaruya kiri min kɛra jamana kɔnɔ don tɛmɛnenw na o baara ɲɔgɔnya min tun kɛra Asimi Goita ni Fɔr Ɲasinbe min ye Mali teri ye a kɛra sabu ye bi Mali ni Togo jamana teriya jɔnjɔnba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko nin baara in kuncɛra waati min na kunnafonidilaw kɔni y'a jira k'a fɔ Togo jamanakuntigi Fɔr Ɲasinbe kɔni seginna ka taa Togo jamana kan. An balimaw halisa min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 ninnu ka minɛli la ninnu ka kiri nɔbɔli min kɛra Côte d'Ivoire jamana marabolo ɲɛmɔgɔw yɛrɛw ka kuma lasela n'an k'a ma ko porte-parole du gouvernement ale fana ye dantigɛli kɛ kunungo Côte d'Ivoire jamana denw ye an k'o lamɛn n'o kɛra aw bɛna bɔ nin ko in joona a bɛ nanzarakan na an bɛna bayɛlɛma aw ye. Je le dis régulièrement, chaque fois que je suis à ce pupitre et que la question m'est posée, qu'il faut faire confiance au chef de l'État. Côte d'Ivoire jamana denw ne bɛ jɔ nin jɔyɔrɔ in na waati o waati n'aw bɛ kɔlɔsili kɛ n da bɛ se nin koɲɛ in ma ka kɛɲɛ ni an ka sɔrɔdasi maa 46 minnu minɛlen bɛ Mali kɔnɔ an bɛ wulikajɔw la nka n bɛ min fɔ aw ye da aw ka jamanakuntigi la min ye Alassane Dramane Ouattara ye. Sur ce dossier, nous avons noté quand même beaucoup d'évolutions. Nin ko in na anw kɔni jigi b'a kan k'a fɔ baaraba de kɛra nin ko in na wa baarabaw de bɛ senna nin ko in na. Vous avez noté vous-même que pour la première fois, une délégation ivoirienne s'est rendue de façon officielle. Aw yɛrɛw y'a ye Côte d'Ivoire jamanadenw nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ de kabini ni sɔrɔdasi 46 ninnu minɛra Mali jamana ɲɛmaw fɛ an ka jamana ka maaw ci ka taa Mali kɔnɔ minnu cira de façon officielle o b'a jira k'a fɔ maa minnu nana Mali kɔnɔ don tɛmɛnenw na ka na kuma Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ko ninnu mana voix officielle kan a ka kuma b'o de jira nka Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ ye maa minnu bila ka na jamana ɲɛmaw ka laɲiniw kɔnɔ k'o kɛra Côte d'Ivoire fɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen u yɛrɛw ka ministre min ka baara ɲɛsilen don u ka sɔrɔdasiw ka koɲɛ ɲɛnabɔ ma ale fana tun b'a la an ka lamɛnni kɛ. Il y a pu avoir donc des échanges avec les autorités maliennes. Vous-même vous annoncez que le président Faure y est actuellement. Nous savons que le président Faure est le médiateur justement. An y'o bila ka taa Mali kɔnɔ wa u talen Mali kɔnɔ o ni Mali jamana ɲɛmaaw fana kumana aw bɔra o joona o b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni dabali ni fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw fɛ aw yɛrɛw y'a da ne kulo kan sisan ko an bɛ kuma la waati jɔnjɔn min na sisan dɛ nin kɔrɔfɔ in lasera kunungo de Côte d'Ivoire jamana marabaw fɛ ko Fɔr Ɲasinbe min ye Mali ni Côte d'Ivoire ka koɲɛ ɲɛnabɔ taamaba ye ni danayaba b'ale kan ko ale bɛ Mali kɔnɔ nin waati la a tɛ tɛmɛ o kan dɛ an k'a lamɛn. Sur cette question, tout cela pour dire qu'il faut faire confiance au chef de l'État. Nin bɛɛ de kan ka kɛ sababu ye bi Côte d'Ivoire jamanadenw ka danaya da u ka jamanakuntigi kan Alassane Dramane Ouattara. On va choisir une voie, celle de la négociation. Côte d'Ivoire kɔni ye nin ko in bila minɛ min kɔnɔ kɛlɛ minɛn tɛ burujali minɛn tɛ tajuru sara minɛn tɛ ko olu y'a bila minɛ min kɔnɔ o ye kumaɲɔgɔnya de ye ani bɛnko la o ɲinini sira n'an k'o ma ko négociation ko de ye Côte d'Ivoire fɛla ye nin ko la dɛ. C'est de la voie diplomatique. O de y'a mabaya sira ye. Nous restons résolument engagés dans cette voie-là. Le chef de l'État s'est montré optimiste. Wa anw yɛrɛw bɛ to o sira de kan wa an dalen don a la k'a fɔ ɲɛ bɛna sɔrɔ a la wa min y'an ka jamanakuntigi fana ye a y'a yira Côte d'Ivoire jamanaden bɛɛ lajɛlen na k'ale kɔni dalen don a la k'a fɔ ɲɛ bɛna sɔrɔ nin ko in na. Je voudrais que chacun de nous
à commencer par les familles de ces soldats, fassent confiance au chef de l'État. Ne b'a fɛ ka daminɛ maa minnu bɛ bolola n'o ye sɔrɔdasi ma 46 ninnu ye olu ka denbaya u somaw k'a dɔn k'a fɔ baara minnu bɛ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ Alassane Dramane Ouattara wa an kana to a kɔ dɔrɔn de an ka da la. Et garde le même optimisme. Pour ce qui est des décisions de justice qui ont été prises, wa min ye kiri tigɛlaw ni kiri nɔbɔba minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu ye jaabi min ta. nous ne commentons jamais les décisions de justice. Anw tɛ maaw ye maa minnu b'u da don kiri tigɛlaw ka kiri tigɛlen jaabi la ayi o t'anw ka baara ye anw t'o maa ye. Si même en Côte d'Ivoire, il n'y a pas de raison que nous commentions des décisions de justice. Ko n'o don kiri bɛ olu yɛrɛ fɛ yen wa kiritigɛlaw bɛ olu yɛrɛw fɛ yen ni kiri tigɛra ka ban jamana ɲɛmaaw da t'a la wa jamana ɲɛmaaw man kan ka kuma a kan o de y'a to Mali jamana kiritigɛlaw ni josariya matarafabaw ye kiri min tigɛ ko o kiri in tigɛli olu tɛna u da don a la u tɛna ɲɛfɔli k'a la. À l'étranger. An balimaw nin don ye Côte d'Ivoire jamana marabolo kumalasela ye porte-parole du gouvernement nin kɔfɛ ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye jamana ɲɛmɔgɔw caman de bɛ bɔ ka lakalili kɛ u ka jamanadenw ye an b'a fɔ min ma ko adresse à la nation o adresse à la nation hukumu de kɔnɔ Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara ko a y'a jira k'a fɔ ale bɛ yɔrɔ min na bi n'a y'a sɔrɔ miiriya b'a la hakilina b'a la wa jɔrɔnako b'a la o jɔrɔnako tɛ dɔwɛrɛ ye u yɛrɛw ka jamanaden maa 46 minnu kirila Mali kɔnɔ yan décembre kalo tile 29 fo ka se décembre kalo tile 30 ma ninnu ka kiri baara minnu bolodara ko a ye i dama suɲɛ ka jira duniya la k'a fɔ ale Alassane Dramane Ouattara ni Côte d'Ivoire jamanadenw ni ko b'olu kun kan k'o ye nin maa 46 ninnu ka bilali laɲini de ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Alassane Dramane Ouattara ye min fɔ hali ni kuma in ma jɛɲa nin kɛra adresse à la nation na décembre kalo tile 31 waati min na nɛgɛ kaɲa fu sera janvier kalo tile fɔlɔ jɔlen an ka fara ɲɔgɔn kan an ka do kibaru kɛnɛ kan an ka Alassane Dramane Ouattara ka dantigɛliw lamɛn an b'a bayɛlɛma aw ye todunkan na. Mes pensées vont particulièrement à l'endroit de nos soldats détenus au Mali. Ne hakili bɛ taa maa minnu na bi o tɛ maa wɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔdasi cɛ minnu minɛlen bɛ Mali kɔnɔ. Depuis le 10 juillet 2022. Kabini juillet kalo tile 10 san 2022 min fori la ko ninnu bɛ bolo de la anw ka jamana kɔnɔna na yan. Grâce aux actions diplomatiques entreprises avec l'appui de dirigeants de plusieurs pays amis. A ko jamanaw caman maabaw an'u ka diplomatiw olu ka wuli kajɔw kɛra sabu ye ka nin ko in da kɛnɛ kan wa an bɛ yɔrɔ min na bi ale Alassane dɔrɔn tɛ duniyama bɛɛ de da bɛ nin ko in na. Notamment le président de la République togolaise. A ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Togo jamana kuntigiba Faure Gnassingbé ko nin wulikajɔ kɛba n'i y'a lajɛ ale fana ka cɛsiriw ka bɔ a la kosɛbɛ. Son Excellence Monsieur Faure Gnassingbé, 3 soldats femmes ont été libérés en septembre dernier. Ko n'i ye Faure Gnassingbé Togo jamanakuntigi ka wulikajɔ n'a ka magwɛnw bɔ sɔrɔdasi muso 3 minnu bilala ka taa Côte d'Ivoire jamana kan ko a tɔ b'i dɛn ko farafina jamanaw caman de kɛlen bɛ ka wulikajɔw sabati walasa nin ko in ka se ka duga. Les 46 autres soldats regagneront bientôt le sol ivoirien. Ko sɔrɔdasi ma 46 minnu bɛ bolola n'u kirila alamusa tɛmɛnen fo ka se juma ma ko don nataw la ko ninnu bɛ Côte d'Ivoire jamana dugukolo sɛgɛrɛ nin ye Alassane Dramane Ouattara ka kibaruya min ni a ye ganseli kɛ a la an ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan. An balimaw kunnafoni fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Anadolu Agence a ko Faransi sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛkulu n'an k'a ma ko opération Barkhane ko ninnu tun ye Mali den dɔw de minɛ k'u don kaso la ka sɔrɔ maa tɛ nin ko in joona ko nin kɛra kabini san 2021 ko min ye Faransi sɔrɔdasiw ka kulu ye opération Barkhane ninnu ye maa minnu minɛ k'a bɛ taa Mali jamanaden gansan maa caman de la o kaso kofɔlen k'a bɛ Gao pankulu jigikɛnɛ yɛrɛ masurunya la jamana kɔrɔnya fan fɛ. Rémi Karayol ale ye farafina coordinateur min n'o y'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen 16nan ye k'ale de ye nin kibaruya in ɲɛfɔ ko pankulu jigikɛnɛ ni tilebi fɛ ko Mali jamanaden dɔw minɛlen tun bɛ Faransi sɔrɔdasiw ka kulu opération Barkhane maaw fɛ o tun jalakilen de don k'a fɔ ko ninnu ye banbaganciw de ye ninnu minɛli min kɛra Faransi sɔrɔdasiw tun ye u minɛ de ko yanni Mali jamana kantigiw ka s'u ma kiri bolo kan. An
balmaw ka kɛɲɛ ni Mali ni Côte d'Ivoire kunkanko kibaruya min bɛ senna nin ye hali ne a y'a sɔrɔ a kuma cayara bi kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ o de kɛra sabu ye an ka jamana politiki kɛnɛ jetura dɔw bɛ yen ninnu ye politiki baara daminɛ Mali kɔnɔ kabini waati jan tɛmɛnenw na o dɔ ye Mutakal Tall de ye. Mutakal Tall ɲininkali an ka jamana kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasiri bondaso kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jamana marabaw tɔgɔ la an k'o ma ko ESOR ale ko Mutakal Tall y'a jira k'a fɔ Mali ni Côte d'Ivoire jamana k'u tɛ se ka yɛlɛma foyi don u ka jamanaw sigi togo la wa hali u ka jamanaw tariku n'u dɔfɔw la ko waati de sera ɲɔgɔn samasama min bɛ senna ani manjakɔrɔbɔ min bɛ senna ani Côte d'Ivoire jamana cɛ ko ni a y'a sɔrɔ Mali kan ka kɛlɛ wuli jamana la walima ka jamana de fɛlɛ ko jamana tɛ Côte d'Ivoire jamana ye. Côte d'Ivoire jamana ni Mali bɛ tariku kelen de la wa hali jamanaw n'i y'u sigi togo lajɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jamana sugu kelen de k'a ye k'a fɔ kɛlɛba foyi ma sɔrɔ Mali jamana la n'o ma kɛ Côte d'Ivoire ye ko n'an m'an kɔlɔsi a bɛ komi an bɛ ɲin kɛlɛ de la n'a y'a sɔrɔ an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmaw bɛ nin ko in dɔn ale Mutakal Tall ko nin hakilina n'a miiriya tɛ dɔwɛrɛ ye nin ko in ka bila kabini bi o tɛmɛnen kɔfɛ Mutakal Tall y'a jira k'a fɔ a mana tigɛ da o da la a bɛ fɔ min ma ko diplomasi o ye jamana kantigiw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni jamana ɲɛma ka bonya b'a kan olu ka ɲɔgɔn kunbɛn o de bɛ wele ko rencontre des diplomates o cidenw de bɛ wele ko des diplomates ko ale kɔni jigi b'a kan wa ale dalen d'u la k'a fɔ ni diplomate ninnu bɛna ɲɔgɔn kan fɔ don nataw la wa hali wa ko n'a kɛra bi o de ye hɛrɛ ye an ka jamana ma an ye nin bɔ kunnafoni fasiri di sɛbɛn min kɔnɔ an k'o de ma ko ESOR ka bɔ Mutakal Tall yɔrɔ la an balimaw min ye Musa Mara ye Musa Mara fana ye mɔgɔ min politiki sira fɛ a ka wuli kajɔ n'a ka ganzeliw fana barika tun bonyana a bɛ san kelen bɔ bi Musa Mara fana ɲininkara kunnafoni dibaw fɛ ka kɛɲɛ ni Mali ni Côte d'Ivoire kunkanko kibaruya ye Musa Mara y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi minnu bɛ bolola anw fɛ Mali kɔnɔ yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka kiritigɛlaw kɔni ye hakilina di k'a kan wa jo sariya tigilamaw ye ɲangiw kɛ ko ni maaw hakili b'a la kabini juillet kalo tɛmɛnen ko ale Musa Mara tun ye dantigɛli kɛ nin ko kelen kan ko ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye jamana kantigiw ani jamana ɲɛmɔgɔw ka cidenw ye ko nin ko in kan ka ɲɛfɔ olu de fɛ wa olu de kan ka hakilina di k'a la nka min ye kiri ka jaabi min kɛra ko ale kɔni jɛna n'o ye min ye an ka jamanaw tariku ni jamanaw ka kɔrɔlenw ye fo ni maa min ko i tɛ fɛ ka bɔ joona ko Mali ni Côte d'Ivoire jamana kelen de don wa ko ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen de jɛlen bɛ tariku kelen na wa ko ani Côte d'Ivoire jamana kan ka kɛ jamana ye min n'an b'an bolo di ɲɔgɔn ma baaraw la ko waati de sera an ka bɔ nin ko in kɔnɔ an ka jamana filaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu tun ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ dɔgɔkun fila ɲɔgɔn bi kɔ k'u tun bɛna ko min kan k'ale dalen don a la k'a fɔ nin ko in bɛna kɛ hɛrɛ ye wa nin ko in bɛna kɛ fitinɛ dugalen an ka jamana kunnafoni fasirili bondasoba ESOR maaw nana ɲininkali kɛ Musa Mara la ka kɛɲɛ ni san 2000 ni san 22 min fori la yala hakilina b'a la wa Musa Mara y'a jira k'a fɔ hakilina b'ale la ko ka d'a kan san 2000 ni san 22 k'a kɛra san ye dunya kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ a kɛra ɲangi san ye n'aw hakili b'a la farafina tilebiyanfan jamanaw tun ye Mali ɲangili min kɛ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ko kɛra waati ye ka gɛlɛyaba de lase malidenw ma a ko nka n'i ye Asimi Goïta ka kuma mɛn san 2000 ni san 22 taalen min kɛra ni an donna san 2000 ni san 23 la a bɔra ka dantigɛli kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ k'a lase jamanadenw ma ko a bɛ mɔgɔ jigi sigi san 2000 ni san 23 la a ko ale ye fɛn min faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asimi Goïta ka kuma la k'o ye malidenw ye cɛsiri min kɛ gɛlɛya kɔnɔ malidenw ye muɲu min kɛ gɛlɛya kɔnɔ wa hali ka jamana wɛrɛw kɛlɛ an ka jamana ye ko hali adversité ko malidenw y'o baara min kɛ ka jamana wɛrɛ kɛlɛ an ka jamana ye k'u nin fili k'an ka jamana kuma bɔ jamana wɛrɛw ɲɛkɔrɔ ani u yɛrɛw bɛ ka balo cogo min na Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ a bɛ nin ko in bɛɛ joona Musa Mara ko Asimi Goïta kan ka fo kuma la a y'o min fɔ o b'a jira k'a fɔ malidenw bɛ degun min kɔnɔ bi Asimi b'a joona nka ko ale kɔni dalen don min na an bɛ don min na i ko bi ko dɛmɛw ani magoyaw caman de kan ka kɛ joona walasa ka nin ko ninnu kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ Musa Mara y'a jira k'a fɔ min ye bɛnkan min tun sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaw ani farafina tilebiyanfan jamanaw cɛ ka kɛɲɛ ni kalata baara minnu kan ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ hali furancɛ fanga a kan ka boli siraba minnu fɛ o bɛnkan in n'an ko ma ko chronogramme fo ka se jamana furancɛ fanga yɛrɛ ka baara min kan ka kɛ waati min na kan kan ka hakili t'o la kalata minɛ kura min fɔra ko k'o bila sen kan organe unique de gestion des élections ko fo ka se bi ma bɛnkan jolema ko la wa hali
sariyaw tun y'a fɔ togo min na a baaraw ma kɛ ten wa ko fo ka se san 2022 forili ma ko an ka jamana duguba ni dugumisɛnw min tun bɛ se ka kɛ misali ye ko ni ye hali an ka jamana sariya sunba falen ni kumaw lajɛ fo ka se referendum ma min kan ka kɛ marisi kalo nata ko gɛlɛyabaw b'o kɔnɔ ko hali kuma min tun fɔra ko parti politigiw ni jamana marabolo ɲɛmaw tun kan ka sigi ka kuma kɛ kalosa o kalosa ko baara min tun kan ka kɛ walasa nunun ka se k'u hakilina di faso maracogo la ani faso marabaw ma ko fana ma bɔ a sira fɛ ko an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ko wele kɛrɛnkɛrɛnnen de kan ka bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la n'an ko ma ko cadre de concertation walasa kuma ka se ka kɛ furancɛ fanga kan ka baara min kɛ waati min na bɛnkan kɛra min ye o ni farafina tilebiyanfan jamanaw yɔrɔ la ni kalo tile 24 dira ko ka furancɛ fanga bɔjɔ n'o tɛnkunna ko ni bɛɛ da donna jamana kuma la a ka ca ala fɛ jaabi jɔnjɔn bɛ sɔrɔ a la malidenw Musa Mara tun ɲiningara karamɔgɔ Jose Traoré fɛ a tun kumana an ka jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan bi ani jamana kan ka bɔ sira min fɛ n'an ko a ma ko porte de sortie Musa Mara ye o dantigɛli min kɛ an ka dokibaru kɛnɛ kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan bi ka Musa Mara lamɛn wa a tun ye dantigɛli min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw yɛrɛw ka ɲɔgɔn minɛ ma ani jamana ɲɛmaw ka lamɛnli furancɛ fanga in hali taabolo min kan ka kɛ walasa a forili tɔgɔya ka kɛ hɛrɛ ye Musa Marakaw dantigɛli kumaw filɛ u ka maaw wele wulu welelen de kunci ka di u ka maaw associé fɛn o fɛn n'aw b'a ɲini k'a kɛ a ye maaw wele a ka maaw associé maaw associéli kɔrɔ tɛ ko k'u ka place d'u ma mais kuma ye f'u ye u ɲininka u hakilina ta la u lamɛn i tɛ fɛn d'u ma i tɛ place d'u ma mais i b'u bonya wa jamana ko de don fɛnɛ o jamana ko kɔnɔna na e min bɛ ɲɛmaya la bi i bɛ tubabukan na a bɛ fɔ de régime d'exception i b'o ɲɛmaya la n'i m'a ɲini ka maaw fara ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛn dɛ président Assimi yɛrɛ ka discours la a b'o de fɔ tuma bɛɛ o Maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a waleya n'an y'a waleya fɛn caman bɛ yen san b'a sɔrɔ an tɛmɛn'o bɛɛ kan ne dalen d'o la nka halisa fɛn dɔ jiginna an ma bɔ ne Jose temps camanba de b'an bolo ɲɛmaaw k'a faamu dɔrɔn maa t'u jugu ye maa t'u contre la an bɛɛ b'a ɲini nin ko in ka ɲa a dagadenw la dagadenw na an bɛɛ b'a ɲini transition ka ɲa an b'an seko kɛ fɛnɛ a ka ɲa an tɛ place ɲini an tɛ wari ɲini an tɛ foyi ɲini a ka d'an ye ka dɛmɛ kɛ dɛmɛ an ka wele an ka sigi ka to ka kuma o kaɲi i b'a dɔn o yɔrɔ de la n bɛna min f'i ye peut-être a bɛ ne dabaliya ban Jose mais ne ka ɲɛmaya faamuyali cogo tɛ tuma bɛɛ fɛn min ka di maaw ye k'a fɔ ne ka ɲɛmaya faamuyali cogo t'o ye ne ka ɲɛmaya faamuyali cogo ye mun ye mun de ka ɲi an ka jamana ma o yɔrɔ fɛnɛ na n bɛ taa yɔrɔ jan dɔɔni an ka jamana in a y'an diya o a man diya jamana in ka fɛgɛn bi gɛlɛyaw b'a kɔnɔ wa bɛɛ b'o dɔn dɛ parce que o gɛlɛya in a ma maa si to hali e min sigilen filɛ ne kɛrɛfɛ gɛlɛya i b'a santi Jose jamana ka fɛgɛn jamana gɛlɛyaw b'a kɔnɔ an mago bɛ min na ka gɛlɛya ninnu ka caman b'u la ka jamana giriya bawo an bɛ se ka fɛn dɔw fɔ tuma dɔw la n'a kɔlɔlɔ t'an sɔrɔ jamana ka fɛgɛya n bɛna hakilina damadɔ fɔ Jose fɔlɔfɔlɔ ye min ye baloko ye anw bɛ Bamako yan anw bɛ se ka min fɔ de an ma wari sɔrɔ ka balo san ou bien gɛlɛya b'an bolo ka balo sɔrɔ sinon balo kɔni bɛ an ka suguw n'an ka fɛnw na mais Mali yɔrɔ caman de bɛ yen i tɛ balo yɛrɛ y'i ɲɛ la kuma tɛ k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ san o san Maliyɛn 4 fo 5 balo de bɛ ɲini ka taa di olu ma u sigiyɔrɔ la hali u tɛ se ka wuli k'a fɔ k'an bɛ taa balo bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u tɛ se ka se yen ka da fantanya ni gɛlɛya kan 4 fo 5 o balo min bɛ taa se olu ma o balo bɛ bɔ min kɔfɛ jamanaw de b'an dɛmɛ san o san maa 4 maa 5 k'olu la balo an minnu bɛ Bamako an ɲɛ t'o la mais olu fana ye Maliyɛnw de ye dɛ k'a daminɛ Andra Bukani fo Kidira k'a daminɛ Tesalit fo Manankɔrɔ nin bɛɛ de ye Mali ye Mali tɛ Lafiyabugu ni Jikɔrɔni ou bien ni Ɲamakɔrɔ dɔrɔn ye dɛ o tɛ tiɲɛ ne bɛ o de lajɛ o maa 4 olu bɛ dɛmɛ sɔrɔ cogoya di o jamana minnu b'o dɛmɛ kɛ bi a y'an diya a man diya olu de b'an dɛmɛ a se t'an ye n'a se b'an ye an tun b'o dɔn o ye dɔ ye Jose filanan ye min ye anw bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana kɔnɔ o y'an ka jamana gouvernement ka sɔrɔw de ye a bɛ f'o ma ko budget an bɛ fɛn fɛn na gouvernement bɛ fɛn fɛn na marifa san o avion san o voyage o sɔrɔsiw ka sara o ministrew ka sara o a bɛɛ bɛ palanba min kɔnɔ o ye Mali budget musaka min kan ka jamana baara musaka min bɛ kɛ ka jamana baara o san kɔnɔ san o san CFA wari miliyari 2,900 o de ye anw ka musaka ye an mago bɛ min na hali san min bɛna na 2023 CFA wari miliyari 2,900 o y'an ka musaka ye san kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ anw ka sɔrɔ o ye CFA wari miliyari 2,200 anw yɛrɛ y'o sɛbɛn dɛ
o koro ye mi e ka soro e sefa wari milliard bafla ni kemefla e ka musaka e sefa wari milliard bafla ni keme kononton abo koro ye mi ko sefa wari milliard keme wolonvla e mago be ko nyini yoro dola de ali ni e du re gansanta e ka soro e bafla ni kemefla e ka musaka e bafla ni keme kononton keme wolonvla e ba nyini yoro dola de o keme wolonvla e aw mo soro mi kofe o ibo soro kofe ni eno kofe mako bekera ka uko do nyona tuma do la o soro be gele yakoy parce que o soro nunu bibina amba juruta mais ali juru mako de be soro mba juru de lawo no tin ate gele ya ni nyebo de la donc ni nyebo la iba fo ambe kuma do fo bi aban nimisi wasa aban akili foni ambe sunogo nga o kuma inte milliard keme wolonvla na sa machine ni siningene de o te tien bo milliard keme wolonvla fene nyeti de banye de do ka sarabala do ka nasongo bala do ka entreprise ka fen bala gouvernement ere ka fen chaman bala ala nga sorosu ka demeni bala anga metru ka saraw ni fen bala anta an janto o yoro la doni ni nyebo de la o de la ni be barakeno aklinai iba fo nyemawe aya au janto jamana kono de munu mo fama olu se ka fo yeni me dondo la u baye o me ne ba bisiki nyema o bado o la mba fo nyemawe ay au janto mado biga gele tien te flyde kelene do wamba fo fene nte manne nte madoya mba fo ni akilnay moko ba famni akilnami al no asra madia mado ube al no asro moko do ba taka yele masiraka sira min ba juguya parce que yau min fo walikan fiya yoro ye an kalana walikan de la anyema be ali nanga president be kuma walikan lawo donc jamana kono de ka famu ante tieni sraka et surtout ante ka baraka ko ka franzi deme o be ka ni deme ne ka jien fembe Mali de ambe bara minke ambe Mali de ka intérêt nyini mais Mali ka bi aklifoni o doronte de Malion ka sini nyesigi be bomina ambo o sradeta transition de meni jose wajibido ne ye gafe do ci e ma so madaina mayira me o be fendo yirawo o ye munye transition tu continue do daele ni a kalo kono to ko ma be feka jamana indeme naka die ga dorometa blala naka die ga milliard blala me aka in transition de menima kalo nani o kofe ne tra continue ade ne asro million ke me doroni ba kono jamana mi musaka e milliard bafla ni do e woro million ke me kono te fanyo kola de o ba yira de transition de meni kuma de be do ma chaman da kono me waliali amancha de o yoro la ne ngani ya ira ke nye million kelen bo ka fara wo million ke menga bone bolo ambeka nga ketandi jamana nyemaw jamana de me baw jamana kono don wera kelen anga transition de me fen wore minte mangani kumai anga transition de me ni waliali mimbe se ka de me mi ke isigi yoro la ko de me ke mimbe se ka de me mi ke isigi nyoyo ko de me ke mina misali wore di ma jose ne ka commune kono yene sans fly kalo ne be million kelen ni kla ka bo ka ke ka demson ka barako sapati oye munye demson nga barako o de Mali problème numéro 1 folo siga foi tola ite 12 ro Mali kono mami demson nga barako te ni beyo nyona ninke ne sera ka million kelen ni kla kalo ko ke ni mi sera ka wata ni mi sera ka waduru oye jamana demeni ka teme kuma kan we wali ali ni nyonte kuma inte ko nyana bo surtout kuma mi mangani nini wai alors que kiseta kono anga anjanto o yorola ida sera kuma masisa Mali yen nini kewa ne premier ministre lame bamananga yela ima bamananga ngadne nantu mi kuma be fo bamananga na fibe bo doga nyindi fe sabu beba me president tete tuma fone jose nanyi baruke bamananga na kalo woro ne lafialeno ni kuma mi nana fo president ere afanyi anga jamana fama o fiye mumbula ubi kuma walikana na ya soroko atuntarai ni jamana do yubi ka kuma ukakana ni kuma ni kakana ma wara ko nite na bayelema hali munu bayelema likelaw munu be nazara kayelema ke bamanangai filika chamfe ko sebede nga ibe haketu bamanango tiendo ni fali tan ma fo go nyemgo ni fali de ni ma fo de ni fali tan ki kanata oche nga yuyi dobe ka kuma jugo fima premier ministre ko bita nye ni mi yanta nyere bita o kuma njara jamana de ni ko sobe misir jamana kuntigi min fama u ya nyinga kelen fly yani ton sigin kake apmana to kana iba do nya yelma kake ba mananga iba so de bi jamana de dusubo absurd ndado we mi ko do jamana kuntigi afana ifen fama mo mamana sigi jama keneka obi fenfo ambalo mi nunu ye fanga paroni minke jamana kuntigi folo mi na on fe Mali kono aledo kramoke kabla tara France nani Macron nyonyi
ale fana farla an kɛlɛbaw kan o y'anw ka faamuyali ye nin bɛɛ b'an dala kɛlɛ i ni mɔgɔ tɛ bolo min kɔnɔ i ni ɲɔgɔn kuma ti foyi ninnu si t'an fɛ u y'an buruja u y'an mankutu tiɲɛ u y'a lagosi yanni e k'i kan bɔ k'a fɔ i ti jɛn n'a ye ne Musa Mara ti jɛn n'a ye maa k'an fasodenw neni maa k'an faso neni e m'o kɛ min bɔra ka kuma e tilala ka kangarida kɛ o ye o de m'a faamu an fɛ a bɛ faamu vraiment i ye kuma fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ nin kan Jose mais ne tun bɛ fɛ an ka fɛn dɔ faamu an bɛ fanga min kɔnɔ a bɛ fɔ ko tubabukan na ko pouvoir d'exception c'est-à-dire jamana sariyaw bilala sen kan cogoya min na fanga in ma sɔrɔ o sariya kɔnɔna na yɔrɔ n'i ye jamana sariya sunba ta k'a lajɛ i b'a ye a sɛbɛnnen don k'a fɔ ko coup d'état ko tiɲɛni don da man ka manga tiɲɛni min na wa tiɲɛni min fɛnɛ ɲina tɛ k'a kɔ yafa tɛ k'a ma bada o sɛbɛnnen bɛ donc fanga min n'a nana sira fɛ sira min kɔnnen don hali ni kun b'a la c'est-à-dire fanga ne bɛ de fɔ tuma caman n ko coup d'état ye conséquence de coup d'état tɛ tiɲɛni kun ye tiɲɛni de bɛna ni coup d'état ye mais hali n'o y'a sɔrɔ o bɛɛ ye tiɲɛ coup d'état ye coup d'état de anw yɛrɛ ka jamana in coup d'état kɛra jamana wɛrɛ kɔnɔ o tuma y'a sɔrɔ an tun bɛ démocratie tile la élection bɛ kɛ Alpha ka taa ni fɛn ninnu na anw ye nin kuma ninnu ta ka se jamana caman ma a ye segin aw ko élection ka organiser jagoya an tɛ fɛ ka aw lamɛn an tɛ fɛ k'aw ye an n'aw tɛ don salle kelen kɔnɔ Mali y'o bɛɛ kɛ ka tɛmɛ o donc fo anw ka ɲɛmaaw fana k'a faamu de tiɲɛ don a ka d'aw ye ka jamana bayɛlɛma a ka d'aw ye ka jamana bila sira kan dusu b'aw kɔnɔ ne yɛrɛ y'o fɔ nka aw bɛ tuma min na a diyara aw ye a ma diya aw ye tuma dɔ tuma min jamana sariya b'a kɔn donc tuma dɔw la n'aw ye kuma dɔw mɛn kɔfɛ aw ye kuma ninnu jaabi ni waleyali ye ou bien n'aw ye kuma dɔ mɛn kɔfɛ a ye kuma ninnu jaabi ni fɛɛrɛ ye jaabi cogo ka ca dɛ Jose jaabi cogo ka ca kosɛbɛ ma hakilima bɛ jaabiw faamu mais n'aw ye kuma jaabi ni jaabi cogo dɔ ye min b'a to maaw yɛrɛ bɛ ɲina fɛn bɛɛ kɔ k'a fɔ ko aw ye maa ye maa ni aw man ka jɛ a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw bɛ jamana kɔnɔ jamana min mago bɛ kɔfɛla la n y'o o misali dɔw di ne ɲɛ b'o de la quoi sa dogolen de bɛ kɔgɔ Jose fɛn dɔw dusu dɔ bɛ an ka ɲɛmaa ninnu kɔnɔ fo an ka baara de kɛ pour que Mali ka se niveau dɔ la min bɛ se k'u nimisi wasa fo an ka baara de kɛ bon o baara in est ce que an bɛ k'o kɛ wa Jose ne bolo o de fana ye ɲininkali gɛlɛn ye quoi ne filɛ ka misali dɔw di o Mali la an ka dɔ bɔ kuma la an k'an cɛsiri an ka baara kɛ baara dɔ ye min ye ɲɛ da dɔ la jamana ɲɛmaa yɔrɔ ninnu na an ka maaw ta maa minnu bɛ se baara la an kana maa ta ko karisa ye n buran ye karisa ye n teri ye ni karisa kalanna ɲɔgɔn fɛ an k'o baaraw kɛ o bɛ ka kɛ hali bi wa ne kɔni halisa tɔ ka jɛ o yɔrɔ ye bawo ne ye o bilasirali kumaw kɛ transition daminɛ la ne yɛrɛ m'o ye an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ an ka baara kɛ ni o ye min ni min ka kan jamana kɔnɔ o k'o sɔrɔ jamana baarakɛbaw ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka jɔn ye ni maa min taara hôpital min na bin kana k'o kan ni bin kɛr'o kan o docteur ni o infirmière n'o baarakɛbaw ni ɲangini min ka kan o ka ɲangi ne bolo ni ne bɛ jamana fanga di jamana ma ka jamana bila yɔrɔ la yɔrɔ min na jamana ɲɛmaaw bɛ se k'u kunkolo bɔ k'a fɔ ko jɔn la anw bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ bi anw mago tɛ dɛmɛ sugu dɔ la donc an bɛ se ka kuma sugu dɔ fɔ sinon maa min b'i dɛmɛ o nana bɔrɔ min d'i ma n'i ye ta don o bɔrɔ la a bɛ se ka kɛ ale bɛ dimi kɔrɔ nka e ta bɛ se ka gɛlɛya n'ale ta ye dɛ ne ta ye o yɔrɔ de ye sinon i ye kuma fɛn fɛn fɔ ne ye nin bɛɛ faamu Jose ne de taara Kidali sa mɔgɔ kana ɲinɛ kɔ ne de taara Kidali o ninnu bɛ kuma minnu fɔ la tan ne ye nin kuma ninnu caman fɔ dusu b'an bɛɛ kɔnɔ nka dusu dɔ b'i kɔnɔ n'i ko k'i b'a bɛɛ waleya kɛnɛ kan i bɛ dugumasira cɛ ka da i ka fɛkɛya kan an kana ɲinɛ o kɔ jamana kɔnɔdenw t'o caman dɔn mais ɲɛmaaw kan k'o dɔn parce que ɲɛmaaw kunnafoniw ni fɛnw bɛɛ b'u bolo donc ɲɛmaaw transition ɲɛmaaw a y'an bila sira kan sira min bɛna jamana bila yɛrɛma hɔrɔnya lakika yɛrɛ sɔrɔli sira après ɲɛmaa tɔw kana baara kɛ ni o ye o de ye Mali ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye o b'a to tuma dɔw la an ka an makun dɔɔni an ka to tuma dɔw ka tɛmɛ yanni an sago ka sɔrɔ yanni tuma dɔw cɛ o de ye ne ka laɲini yɛrɛ mais n bɛ min f'i ye ninnu ɲɛmaa ninnu si dimi tɛ ne kɔnɔ u dimi tɛna kɛ n kɔnɔ wa n b'u dɛmɛ seko n'u damayira la fɛn fɛn kan ka kɛ u dɛmɛni sira kan an b'a kɛ dɛmɛ dɔ ye ka kuma o fɛ o yɔrɔ fɛnɛ an ma ɲinɛ o kɔ an balimaw ne kɔni kunnasiri min tun bɛ ne na ala ko jɔn k'a la tiɲɛna ne ye kunnafoni na n t'a dɔn ni a y'a sɔrɔ jatalaw ni kumakan talaw fana ni olu kunnafoni na walu kunnasirilen tora aw minnu bɛna lamɛnni kɛ n'aw kunnafoni na o y'an ka laɲini ye
ni kuna sirgi tobe amina baro resi musamara ne tumba fe kan ɲininkali laban dɔ kɛ y'o jaabi di n'o ye kanga jamana marabaw bilasira yala kuma dɔ tun b'e fɛ ne ka ɲininkaliw ma boli min kan ne tun b'a fɛ k'o laseli kɛ nka ne ka ɲininkali ma s'a ma wa Jose o ye toujours ka segin kuma dɔ kan i b'a dɔn tubabukan na a bɛ fɔ ko la répétition est pédagogique ne ye kuma caaman mɛn nin tile tɛmɛnen ninnu na bawo ne t'a kɛ komi ɲɛma tɔw kuma fɛn fɛn bɛ fɔ a kɛra ka kuma jugu lase ma o a kɛra ka nɛni lase ma o a kɛra ka kɔlɔlɔ ni fɛn fɛn hali ka danga lase ma n b'a bɛɛ lamɛn fɛn fɛn kumana kuma ninnu caman dalen bɛ dimi kan dɔw kɔni saralen bɛ ka kuma bawo jamana in kɔnɔ maa dɔw fana bɛ sara ka maaw nɛni tiɲɛ fana awɔ tiɲɛ maa si de tɛ se k'a fɔ k'e ka kuma bɛɛ ye tiɲɛ ye n y'o fɔ n ko so sen naani a bɛ talon an bɛɛ bɛ talon koyi hali e min sigilen filɛ i bɛ talon Jose caman dalen bɛ dimi kan mɛ n bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye dimi bɛ don i la don min na a tɛ se ka bɔ o don dɛ a tɛ se ka bɔ o don an bɛ an dege ka dimi to an na ka baara kɛ san 40 k'a sɔrɔ an ma kuma a tuma dɔw la hali ni anw ma a dimi bɔ an denw n'an mɔdenw b'a bɔ o de ye jamana jɔ ye bon ne bɛ baara kɛ n'o don jan de maa fɛn fɛn ye dɔgɔya maa fɛn fɛn ye gɛlɛyaw lase ma n yafaru bɛɛ ma ni ye fɛn fɔ fan ma diya maa min ye fɛnɛ a dabɔra jamana jɔli de kama a ma kɛ jamana janfali kama u ka yafa ma n b'o fɔ ka segin o kan bawo an bɛɛ ye maliyɛn de wa mali ka san sɔrɔ a ka d'an bɛɛ ye peut-être faamuyali cogow de tɛ kelen ye jamana ɲɛmaaw fɛnɛ k'a f'u ye jamana jɔli min dusukun b'u kɔnɔ tuma dɔw la u ka dusu in minɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan walahi an bɛ jamana in jɔ ne dalen dɔ la an b'a jɔ a bɛ gɛlɛya dɛ mais an b'a jɔ n dalen dɔ la donc nin tuma ninnu tɛ problème ye mais min b'a ɲɛ o ka bon ni an tɛmɛna min na halisa ala ka jamana in dɛmɛ ala k'a dilanbagaw dɛmɛ ala ka jamana dɛmɛbagaw dɛmɛ i y'a fɔ cogoya min na k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma i ni ce Tarawele an balimaw n'a fɔra manden kɔni bɛ taa fo mali ni laginɛ dancɛ la o de y'a to dɔ fɔ laseliba dɔw y'a jira k'a fɔ mali yɛrɛ ye manden de ye ko ni ko i bɛ manden bɔ mali la k'olu ma da la k'a fɔ manden tɔ bɛna to ko n'i taara mali dugu o dugu ko yen ye manden de ye n'i taara dɔngɔnɔ jamana kan manden bɛ yen n'i taara maninka jamana kan ko manden bɛ yen nka n'i ye an ka jamana sigicogo lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana dugubaw mali bamako yɛrɛ kɔnɔna na bamako ni commune rurale du manden sɛbɛnfuratigiw y'a jira k'a fɔ olu bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo min na n'i ye sɛbɛnninkɔrɔ siraba kelen in minɛ ka na tɛmɛ jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita ka du da la ka kɛ n'a fɔ i bɛ taa sɛbɛnninkɔrɔ poste la ko n'i sera sɛbɛnninkɔrɔ poste la sira bɛna tila fila ɲɔgɔn ye siraba min bɛ taa i numanbolo fɛ ko bɛ taa fo kangaba o kangaba in ko nin bɛɛ ye manden de ye wa hali n'i taara i kinibolo fɛ i bɛ taa kanajigila kunbɛn o y'i don ne ye manden o manden de bɛ taa fo mali ni laginɛ dancɛ la kibaruya jɔnjɔn y'an sɔrɔ bi kibaruyaw kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni siraba bolibaw ani donifɛn girin tabaw hali julaw minnu bɛ bɔ mali kɔnɔ ka t'u ka sanni feerefɛnw san laginɛ jamana ka kana n'a ye mali kɔnɔ yan ninnu y'a jira k'a fɔ gɛlɛyaba de b'u kan o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye dɔ kibaru tɛmɛnen ninnu na an tun delila ka ɲɛfɔli k'a la o ye siraba kelen min bɛ bɔ kanajigila ka taa laginɛ jamana kan ko n'i tɛmɛna kanajigila ka taa mamaribugu an ka duwanyew ka sokura min bɛ yen k'o kɔlasago i bɛna se yɔrɔ min ma a bɛ fɔ de ma ko faya nin ye kungokolonba de ye nin kungokolon in ko jagokɛlaw ani tanikasegin kɛbaw ko dab'olu ye sunɔgɔtu ye jugu marifatigiw caman de bɛ nin tu kɔnɔna in na faya kɔnɔ dɔw ko a ma ko forɛ ko a tɛ hali waatinin bɔ ninnu de bɛ taa ka taa berekuru da sira la ka siraw tigɛ bolimafɛntigiw ka olu ka nafolow buku wa ko nafolow de tun bɛ buku sisan ko a kɛra gosili de ye ko hali fali yɛrɛ bɛ ka bɔ a la ninnu de ye laɲinikan fɛ ko ni a y'a sɔrɔ anw ka do kibaru sigikun ye malidenw ka degun de ye n ko awɔ ka da ka do kibaru n'aw ka kɔlɔsili bolila kan n'a bɛ kuncɛ waati min na an ka nɛgɛjuru sira min bɛ di a kun ye de ni degun bɛ maliden min kan i k'an wele k'a d'an tulo kan nka ni ala ye dɔgɔfurancɛ nata ninnu jira na wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna kɛ ninnu fɛ ka kunnafonidilaw wele ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in jira jamana faamaw ani jamana kantigiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba kolonɛli Asimi Goyita manden siraba min bɛ taa Sibi ka taa fo Kuremale ko jugu marifatigiw caman de dogolen bɛ nin kungo kɔnɔna in na hali ninnu tɛ maa dogolenbaw ye
malidenw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ lakanaba minnu bɛ taa nin yɔrɔ kofɔlen in jura sufɛ ko nunu man ca hali nunu tɛ maa tan bɔ n'u tɛmɛna ka ban nunu yɛrɛw tatɔ ko jugulamaw bɛ ye kɛnɛ ka o yɔrɔ bɛɛ siraw de bɛ tigɛ berew bɛ da siraw kan wa gitɔrɔn kura min dara hali a tɛ waatinin bɔ ko nunu bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de tunya dabɔn kama sira kan walasa ni bolimafɛnw nana n'u y'u masumaya banbagaci marifatigiw bɛ bɔ ka na nunu bɛɛ lajɛlen de daminɛ ka maaw daw disi kan k'u ka nafolow minɛ an balimaw nin ye jula dɔw ka ɲɛfɔli ye min bɛ maa tɔɲɔniw na ale fana y'a kanu ka ɲɛfɔli kɛ an ka bi dokibaru kɛnɛ ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'a ka dusumakasi kuma lamɛn nka kuma in bɛ ɲɛsi jamana faamaw de ma fɔlɔ an jamanadenw anw ka dɛmɛ n'an ka magoɲɛw a bɛ kɛ jamana kantigiw ka wulikajɔw de kɔfɛ an ka kɔrɔfɔ ninnu dɔw lamɛn aw bɛna faamuyali k'a la degun min bɛ siraba in bolibaw kan. Balimakɛ Rasijal kunnafoni dɔ de b'an bolo k'a lase ma komi aw ye mɔgɔ lakodɔnnenw ye donc journaliste n'i ye kunnafoni lase a ma donc a fana kan ka carin cogo min na o kɛcogo ta aw bali kɛrɛnkɛrɛnya Rasijal an bɛ don min na ko bi vraiment route internationale la Guinée no RN5 ye kɛrɛnkɛrɛnya sira min bɛ bɔ Bamako kana Sebeninkɔrɔ kana Kanajigila cɛci ka tɛmɛ ka taa Laginɛ forêt min bɛ yen forêt ni bandu bɛ ka forêt ni minɛ a bolibagaw la Rasijal ka daminɛ juin kalo tɛmɛlen na fo an filɛ 2023 min na sisan Rasijal attaque de bɛ ka kɛcogo sugu bɛɛ lajɛlen na juin kalo tile 4 tɛmɛlen 2022 donc an bɛ mɛnɛ jumɛn na 3h du matin wagati an bɛ bolila kana parce que an bɛ taa ni ka segin kɛ sanni feere kɛ sira nin kan donc an bɛ fɛnw ta ka taa livrer ka segin bon an nana sɔrɔ yiri tigɛlen dalen bɛ sira kan sira dɔrɔn téléphone di donc jigin ka bɔ moto ka jigi donc i bɛ jigin u b'i papa u bɛ pɛrɛ kunna u bɛ jama i kunna fɛn minnu b'i k'u b'a bɛɛ minɛ la Rasijal o don tɔgɔ kama jaketi tun bɛ ne kana donc n'u ɲininka o fana falen don wari la ko ne ka dileki bɔ kana ne ye dileki bɔ k'o d'u ma donc maintenant u ye wari min téléphone minɛ sisan ça a sɔrɔ ne ka client dɔ ka wari bɛ ne kun 11,000 ɲɔgɔn na donc ne taara ne wari d'u ma ani dileki ne taara n da parce que ni wari laminɛlaw ye wari minɛ la sisan i bɛ t'i da marifatigi dɔ de kɔrɔ donc ne nana n da ko ne ma ko ne ye donso ye ne ko ne tɛ donso ye ko bon ko n bɛ nin tigɛ ne ma kuma a fɛ tuguni donc téléphone sonnera a poche kɔnɔ maintenant téléphone sonnelen minute damadɔ tɛmɛlen a ka ni a cɛ kuma na a ye téléphone ta a bɛ kuma jumɛn fɔ ko chargent ko a bɛ ka na ko awɔ k'an bɛ ka na donc k'aw sɛnsɛn ka na donc minute damadɔ ni o kɔfɛ dɔrɔn sotarama dɔ kun bɔra o sotarama o fana bɛ taa Kuremale taa sugujɔdenw bila o chauffeur y'a ye nin ye attaque de ye donc chauffeur ye alière don ka mobili bobara da kɔti la ka kɔti ta u ye kungaya tigɛ ka marifa 4 u bɛɛ y'a gosi a nɔfɛ mais a ma sɔrɔ a taara mais Rasijal min y'an kabakoya o don attaque kɔnɔna la a tun bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko finitigilakaw yɛrɛ don tellement que u kun masirilen don cogo min na ne yɛrɛ nana a sɔrɔ mɔgɔ 4 min jɔlen don da ɲɛfɛ finitigilakaw ka kɛlɛkɛ fini b'u la u bɛ dileki surumani fana don sanfɛ o fana b'u la donc kɛlɛkɛ marifa fana b'u bolo donc a tɔ ninnu olu ye beretigiw ye bon o yɔrɔ ninnu o ye mɔgɔ caman dusu kami kosɛbɛ i b'i yɛrɛ ɲininka yala finitigiw bɛ sɔn nin ma wa bandiw ka masiri de don wa an ma se ka kɛ ala ye k'o dɔn o juin kalo la Rasijal an ye wele bila faamaw ma fan bɛɛ fɛ Sibi gendarmerie Samankɔ péage Wɛzɛn gendarmerie Rasijal mɔgɔ si ma jaabi donc a don nafolo min bɔra ye a da gosi ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman yɛrɛ ɲininka yala faamaw de bɛ complice la wa ou bien mun de kɛra an tora ten o kɛra le 4 juin le 16 juin u seginna kan kɔ tugun parce que la a tun bɛ kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen n'a ma kɛ seliba ye a bɛ kɛ selidenni ye bon an tun degero la sa an tɛ k'a jate kojugu ye tuguni mais a nana kɛ 2022 na sa siɲɛ 2 juin kɔnɔ bon juillet fana nana jɔ an bolo ko nin bɛ k'a bannen donc u y'a kɛ juillet o fana la sa semaine kɔnɔ siɲɛ 4 ka bɔ juillet la ka na août la a tɛ ka jɔ donc de lundi mardi mercredi ou bien jeudi bila vendredi samedi dimanche donc a nana kɛ sa don kelen yɛrɛ t'a la tugun don min n'i bɛnna ma o don parce que maa bɛ siran nin kan caman bɛ bɔ Bamakɔ yan ka ti sanni feere kɛ ka segin
caman bɛ bɔ yen fɛ ka na sanni feere kɛ Bamakɔ ka segin sira ni bolibaga y'o fanbaw ye Maliyɛnw b'o la Guinéens b'o la jamana gɛrɛ mɔgɔw b'o la donc an bɔra juillet la ten ka na août la halisa a bɛ ka kɛ ten sanji kɔrɔla ko t'a la foyi t'a la marchandise la n'olu bɔra san kɔrɔ olu ni ji tɛ bɛn mais n'i la jɔra i b'o jɔ ji kɔrɔ ji b'o tiɲɛ i bolo walinafolo i ni bololafɛn tɛ walinafolo fana b'i bolo o fana bɛ tiɲɛ donc bɔra août la ka na septembre la min bɛ ka fara kan o tɛ ka bɔ a la donc a kɛra sa n'i y'a fɔ min ye o b'a k'an b'a fɔ gendarme ya ko hee ko t'i mago la t'i mago la ka na octobre kɛ ten Aras Jal ka na novembre kɛ a tɔ bɛ ka juguya a yɛrɛ bɛ kɛ in ka kɛ sa i b'a fɔ u b'a kɛ don o don ye décembre la an nana gendarme dɔw la kodɔn sibi an y'olu ka numéro ta cɛla Aras Jal courage kan b'olu la parce que n'i y'olu wele heure bɛ na olu ni boli bɛ na mais olu ka place kɛ janyɔrɔ na ko tɛ se ka intervenir ko na cogo si la parce que ni wele bila olu ma k'olu to sibi olu bɛ bɔ yen kuma ka se o b'a sɔrɔ u yɛrɛ ta parce que ko ni janfa fanga ka bon weleliw b'a la indicateurs b'u bolo minnu bɛ jɔ yɔrɔ ni yɔrɔw la ni famaw bɛ ka na donc ka a ko fɔ finitigiya n'a gundow don an yɛrɛ civiliw bɛ ka gundo caman f'u ye mais anw tɛ se k'u kala la parce que olu de ka baara don donc Aras Jal ni ye vocal ni sɔrɔ bɛ fɛrɛ bɛɛ kɛ i b'a lase Assimi Goïta k'a mɛn a n'a ka gouvernement ministre de la défense a bɛɛ lajɛlen transition membre bɛɛ lajɛlen u ka sira nin ko ta ka k'u ka ko ye ko ka f'u ye ko sira nin ko a nege bɔra a bolibagaw la mais se t'u ye u tɛ se k'a bila parce que dahirimɛ ɲini sira de don donc an y'an jigi kɛ jumɛn ye sisan an y'an jigi kɛ an ka famaw ye an ka ɲɛmaw n'u tulo donna vocal nin na olu yɛrɛ kan ka labɛn min sabati ko nin kama Aras Jal u ka fɛɛrɛ tigɛ o la o de bɛ diya an ye kosɛbɛ donc décembre ban wagati fana nana se sa a tɛ jɔ bon garde ninnu an ka téléphone ci nana caya olu bɛ wuli u bɛna si forêt kɔnɔ mais olu ka mobili ni depuis à 300 mètres i bɛ mobili ni mankan mɛn dɔrɔn u b'u yɛrɛ ta donc mobili nin t'a solution ye n'a y'a sɔrɔ surasiya fɛɛrɛw la u bɛ se ka fɛɛrɛ gɛrɛ minnu tigɛ pour que u bɛ se ka dankari ninnu na u bɛ se k'o fɛɛrɛw tigɛ sinon olu mankan dɔɔnin don u ka fari dɔɔnin don bon n'olu y'a nali tugu ɲɔgɔn na wagati min na u b'a jɔ donc olu b'a fɔ ko fɛn tɛ yen olu bɛ taa donc maintenant u bɛ a daminɛ bon Aras Jal n'i ye sira nin yɛrɛ jateminɛ sira nin a contrôle ka gɛlɛn parce que sira nin bayan fanfɛla forêt nin bayan fanfɛla sira bɔlen de b'o la ka taa bila fo Farabana i bɛ to forêt la yan fɛ i bɛ boli a kɔnɔna fɛ fo Farabana mɔgɔ ninnu bɛ na moto la u bɛ moto jɔ bin kɔnɔ u y'u ka opération kɛ k'a ban u bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni o kɔnɔla ye ka taa u ta yɔrɔ la Aras Jal décembre bɛ sa tuma min na a b'a sɔrɔ tɔ tɛ mɔgɔw la tuguni dɛ a sɔrɔ tɔ foyi tɛ mɔgɔw la siɲɛ dɔ la courrier dɔ bɔtɔ la Laginɛ kan na sotarama dɔ échappera o y'u la segin Arafukati jaw fana b'u bolo bin kɔnɔ ye Arafukati de wulila mɔgɔ ninnu nɔfɛ sotarama nɔfɛ k'a gɛn ala y'a kɛ chauffeur kɔni ma sɔrɔ dɛ taara fo Faraba dugu kɔnɔ donc mobili in tɛmɛna Arasi menace belebeleba de bɛ Manden sira bolibagaw kan bɛɛ kɔnɔna filila bɛɛ hamina an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na donc ko dun mana gɛlɛya i b'i ɲɛsin jɔn ma jamana ɲɛmaw donc u k'a lajɛ surasiya fɛɛrɛ n'a gundow la u bɛ solution kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔrɔ nin na pour que basigi bɛ se ka na sira ni bolibagaw kan cogo min na o bɛ diya an ye kosɛbɛ bon an bɛ don min na ko bi donc tarata ka dugu jɛ mercredi la n kɔ tugun u ye sira da bon mɔgɔ échappelen dɔ y'a essayer ka remorque tigiw signaler k'u lasegin mais o chauffeur ninnu fana tɛ sɔn mɔgɔ ka signalement ma donc u taara bin piège kɔnɔ donc u ye chauffeur kɛ nin yɛrɛ ci kosɛbɛ u y'a ci u sago yɛrɛ la parce que n'u kɔntana don min na ka dimi aw kɔrɔ u b'aw lada marifatigi bɛ jɔ kunna u bɛ bere tigɛ u b'aw gosi k'aw gosi cogoya min y'u diya Aras Jal u delila ka dɔ gosi a cɛ bɛ furakɛli la hali sisan sibi a kɔ déplacera gosili nin digira a kɔ la kojugu adamaden jɔ sen i sen ani kɔ ye donc ni dimi y'o sɔrɔ i ma kɛ ni bololafɛn i ma kɛ ni fari ye a ka gɛlɛn dɛ bon min yɛrɛ bɛ ka baara ni échappeli bɛ ka caya la sisan ni u tɛ mɛn opération na sira baaralaw ye grattoir de bila ka sira kɛrɛ n'a kɛrɛ
ko gratter ka yiri juba num bokoti ka boy donc à peu près 3 mètres ko o grattoir ke ko gratter ka boy bo be ka doni bola sinon te ka bali de mo be ka doni bola ma mo be dominer ko bi ou que opération spéciale la be ko ni kama pour que de ko jugol mi se ka wuli ka bo on dala chokomina o de be jaanye kosobe sinon antina la se anga commune gendarme ma tukuni ne parce que ambe dominer ko bi ala ni utuku joro la moko nyugunu la moko re ni ko ka fuina moko ko timako la moko shitu la mena donc jamana nyemoko anjigi yawi aw mana chila jigi abse ke uti on ka kuma jati meni abona nyemo re da ka nyeshi ugerema la kana ka ngana tugo mina olude bado antise ku kalala antise ka nyefo kuye donc min kan baga ka anka comme ane victime ye ambeka ambo nyefo anga famoye solution min kanim ba la u ka tabolo yelema a patru ke chokola parce que comme ni mande janamu nunu be bo wenzen bo mobilita u beta faraba ka mogo toro vienti carte d'identité uni mogo be chou be bankele la chokola 2h du matin u be mobilita ku kuna Bamako kan donc maintenant mogo nu be yiri tike ngoron ka da donc o rena na ka sababu sa mogo re ko si u bete complice la wa na kera ni olu wele wa fo on manchan donc adola ere utita mogo min be effort fourni doni kana no luka sura la o garde national minu fle sibi olu kan mega numéro di mogo ma mais anko ko numéro di ni fana ta solution yi sabula juma rasi jali e lagana tigi mana ka numéro de ma ko ni de kun soro ki ka wele ko mega de kun ase ma o be follow de ka wele likala mine ela yala ebi ka fama wele chokoti yoro wele to ko tala de wele to ko tala bi wele to ko tala shini follow be ka telephone ne mina una ayre ko sa ali garden nu anta don ni mo tise ka o jan da to ko nyman fu ina kwa olu de ka bara don olu de ba don ana mbola fon mi se ka kishi to ko mina olu de ba don donc fere be ka rashi jali e ga vocal na se asiro malion ka me jamana don ka me président ka me anaka gouvernement donc u kanga frère ni dabali min teke route international 5 numéro 5 ni na no elagine ni Mali daje sirabani min be bo kanajigila kata lagine u ka frère belajelen tekala doyen kuru fle siraba min dalani oredo doyen kuru fle siraba min dala Rashidjal oredo ka mi flana min fana faraka Rashidjal an jorolendo ne an jorolendo mais ala ka jatige ala ka bonya na amashibaye na fora doyen kunturu belebele ne fle ya mais sécurité batiane sécurité min be anye civil sa mais ama nyafa de bona fora ni yo baragero babe sirada mina bo attaque dumbe ga fora kono lawla ou be posu attaque la boko o sécurité man bon ko sobe farati bala quoi bo ka ko kume yana ka ke o de kausa o ka a sécurité à renforcer ni véhicule blindé ou bien véhicule nyenama ouye sinon ka marfatigu bla sentinelle la vraiment amau nya fa kosobe parce que la jamana chakero mindo a chakero badidu bo ka bla tanto la amane nya mina kosobe quoi donc ka frère ke sirani na fa ka bon alla kana baliama sirani be boli chou ani tile sira atejo mais be bolendo bebe ka siran bebe ka boli ni siran mo shi basigilen te ka boli be siranen do o mai toyo min dara ankan ala ni kira de bado toyo min dara Guinéen kan ala ni kira de bado a Guinéen toro la sirani gane Malion tatere te fode mais Guinéen were Rashidjal frère beke akase asero pour que nyemo ka me ka barake nae nkoronkoroni akana ke anya me de ka damne doyen kuruni na alakana fo faraba fo kuremale sécurité ta kono de uye janamu nu détaché kono bebe wari ne la ya shite am sakona kola ine mutarsi munu fle kamale olube shube ban wari mine line la kana ko kuma tala bon an sakona ko tere na fora ni yoro belebele ni arrondissement belebele ni kata fo kuremale gulmasiri tabaga munu ba kono la o te se ka maîtriser parce que la ube yere makarali la an bolo fon makaralité parce que on a rete ka bala o tuga tigere la warbo na fore be warbo mais etiga la kana ini bolola mine abe mugo ni toro c'est pour cela ubila jok mala ko vienti ni be toro
ninnu b'i la jɔ i ka moto papier a fɛn bɛɛ lajɛlen u b'a bɛɛ minɛ u bɛ tila ka taa bɛɛ fara k'a bɛɛ lafili e mago sara i bɛn'o f'u ɲɛna u bɛ tila k'i jɔ i man kɔ tugun viɲɛti ta Arasi Jali an tɛ se k'an si ko la koyi donc Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw an ka foli belebeleba b'u ye u b'u seko la jamana nin ka bon donc k'a lase Modibo Kone ma u ka ɲinini boli sira nin kan kosɛbɛ Kuremale sira nin a tɔɔrɔ bonyalen don dɛ a tɔɔrɔ bonyalen don chauffeur bɛ yen k'u ka sira nin bolili la mototigiw bɛ yen ka i tɛ se k'a bila quoi sinon ni tɔɔrɔ tɛ fila ye an ye kelen ye mais i tɛ se k'a bila parce que e ka ɲininikɛ sira de don donc i tɛ se k'a bila k'a fɔ ko tɔɔrɔ b'a kɔnɔ donc u ka fɛɛrɛ tigɛ sira nin bɛ boli cogo min na sira nin nafa ka bon cogo min na pour que lakana bɛ se ka sabati a kɔnɔ cogo min na mɔgɔ ninnu kani u bɛna baara kɛ dɔrɔn sira misɛnnin caman de bɛ yen a bɛ point 5 ɲɔgɔn bɔ minnu sira misɛnnin minnu bɔlen don i bɛ forêt cɛ ci n'a ye ka taa Farabana i bɛ forêt cɛ ci n'a ye ka taa Farabana donc u bɛ opération ninnu kɛ dɔrɔn n'u tilala mɔgɔw piller la sisan u bɛ sɔrɔ ka t'u ka bolifɛnw ta ka taa n'u yɛrɛ ye donc u ka fɛɛrɛ tigɛ o tun bɛ diya an ye kosɛbɛ bon ni ne tun b'an bolo n balimakɛ Arasi Jali Kalasima donc i k'a lase faamaw ma hakɛto bɛ kuma nin kan Salala Muhamadu an balimaw Mali jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga kabini dɔgɔ furancɛ in bɛ judɔn waati min na ale fana tun ye taama kɛ ka taa Brésil jamana kan a tatɔ la a ka nin taama in senfɛ ani jamana marabolo tigilama dɔw taara i n'a fɔ Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma ko tun taara Brésil jamanakuntigi a sugantili min kɛra Brésil jamanadenw fɛ k'a sigi fanga la Mali ni Brésil yɛrɛ cɛla bɛ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ lasigidensow b'an ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaw taara Lula da Silva k'a ye se sɔrɔ wa kɛra cɛngana ye n'i ye Brésil denw ɲininka bi u b'a fɔ ko Lula da Silva kɔni ye olu ka cɛkasi don dɔ ye ala ni a ka ŋaniyaw n'a ka baara n'a ka dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛli min bɛ Brésil jamana kunkan kabini bi tɛ o hukumu de kɔnɔ ministre Abdoulaye Diop ale ye dantigɛli kɛ u ye tali min kɛ Brésil jamana kan tali in tun bɛ hukumu jumɛn kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔw lamɛn mun de kɛra sabu ye Mali minisiriw ani an ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga n'a ka jama u tun bɛ Brésil ni Mali an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis san damani a bɛ san 10 bɔ sisan Brésil olu ye ambassade dayɛlɛ Mali la Mali fana ye ambassade dayɛlɛ u fɛ mais san'an ka ambassade dayɛlɛ an y'an bolo don sɛbɛn dɔ la n'o ye accord de coopération ye pour que an n'u ka sigi k'a lajɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min bon baara bɛ kɛ fɛn damadɔ de kan k'a lajɛ Brésil n'an bɛ se ka baara kɛ min kan a fan fɔlɔ o ye sɛnɛ yiriwali siraw ye n'o ye agriculture ani élevage ye bon u y'an dɛmɛ baara caman na o la u ye mɔgɔ dɔw bila ka na hali an ka institut d'économie rurale la olu ye baara kɛ kɔɔriko ninnu kan dɔw fana nana k'a lajɛ bagan ninnu lamarali n'o ye élevage ye olu fana bɛ se ka kɛ cogo min hali environnement ko kɛlɛw olu bɛ se ka kɛ cogo min donc o fan caman Brésil yɛrɛ coopération fanba o ye agriculture ni élevage domaine ye olu ye avancé caman sɔrɔ o la parce que n'i y'a jateminɛ kabini président Lula yɛrɛ bɛ yen nɔ u sera ka mɔgɔ miliyɔn 20 ko k'olu dɛmɛ pour que ka se ka kɔngɔ kɛlɛ secteur ba min fana bɛ yen n'an ni Brésil bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye lakanani sira ye i y'a dɔn o expérience ba bɛ Brésil la olu yɛrɛ bɛ minɛn caman produit o sira fɛ avion ni fɛn caman donc hali an yɛrɛ fana an ye équipement dɔw san u bolo kɔrɔlen donc lakanani sira fɛ o équipement ninnu fana baara an bɛ se ka baara kɛ ni Brésil ye pour que ka o ko ninnu an balimaw ni Mohamed Ali Bacili kofɔra waati o waati maliden dɔw b'a jira k'a fɔ mun de bɛ jamana kɔnɔ tugun n'i ye Mohamed Ali Bacili ye ka dantigɛli kɛ i b'a sɔrɔ ko gɛlɛn dɔw kɛra walima laseli gɛlɛn dɔw kɛra a yɛrɛ fɛ kabini a bɛ jamana minisiri bo min ɲɛsilen don an ka jo sariya tigilamaw ani kiri matarafabaw tɔgɔla minisiriso la a kɔni bɛ dantigɛli gɛlɛnmanw de kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛbaw y'a jira k'a fɔ Mohamed Ali Bacili ka dantigɛliw caman bɛ yen ko n'i ye a kumaw nɔbɔ i bɛ taa sɔrɔ kuma ninnu bɛ kisɛ kan o Mohamed Ali Bacili waati min na kunnafoni caribondaso min bɛ bɔlɔlɔ sira kan n'an ko a ma ko Voix de Bamako o ma wulila ka s'a ma ka taa ɲininkali k'a la ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ ta waati min na san 1960 fo ka se bi ma an bɛ se ka o jate i n'a fɔ san 60 ni dɔɔni maa minnu ye jamana mara a kumana olu kan
ɲiningali kɛra Mohamed Ali Bacili la yala sifinw de ye Mali bin wa walima sijaw de ye Mali bin o min ye hali Mali sɔrdasiw minnu bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la ka se sɔrdasi tɛmɛnenw ma fanga la ni ko i bɛ jate kɛ Mali kɔnɔ bi k'i bɛ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ malidenw ye Mali yɛrɛ a bɛ degun min kɔnɔ ani kirintanya min ju jɔnen bɛ ani hakɛw darakili min bɛ jamana kɔnɔ kabini waati jan nin ju ye jɔnni ye dɔw y'a jira k'a fɔ jamanadenw minnu ye laɲini kɛ k'u kanbɔ fanga nɔfɛ n'olu kɛra politikimɔgɔw ye dɔw y'a jira k'a fɔ ayi ko Mali sɔrdasiw ye waati min kɛ fanga la ko waati de Mali jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga sumayara an ka fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw do kibaru kɛnɛ ka bi an tɛ Mohamed Ali Bacili lamɛn wa n'o kɛra anw bɛna faamuyali k'a la ko ka latomoli dabila siya ko diina ko région ko a ma fɔ ko n'i ye denmisɛn ye ko droit t'i bolo a ma fɔ n'i ye cɛkɔrɔba ye dɔ bɛ bɔ i ka droit la cɛkɔrɔbaya impôt tɛ yen denmisɛnniya impôt tɛ yen jamanadenya de bɛ a ɲuman ni jamana in de kɔnɔ ne b'a mɛn mɔgɔw da ko sifin kana jamana in kabiri ala y'a da kabiri Modibo tile a ye Modibo ka gouvernement bɛɛ photo lajɛ sijɛ kelen t'a la sifinw dɔrɔn de y'a mara a y'a lajɛ a ye Modibo Keyita photo lajɛ sifin t'a la a ye Musa Traoré natuma lajɛ fanga la sifin t'a la a ye Tete natuma lajɛ sifin t'a la sijɛ t'a la a bɛɛ sifin Alpha Umar Konare bɛna sifin don n'i ye sisan mɔgɔw kumakan mɛn i b'a fɔ ko sijɛw de nana jamana ci k'a di sifinw ma sifinw de y'a ci k'a bila an ka o tiɲɛ fɔ o bɛ fɔ u bɛ fɛn dɔ fana fɔ u wulila k'a ye fanga to sɔrɔdasiw bolo ne b'o fana tiɲɛ fɔ koyi Musa ye san 23 ani kalo 7 kɛ ATT presque san 12 kɛ o ye joli ye o tɛ san 35 ye a ye presque san 1 kɛ o tɛ san 36 ye ninnu tɛ san 2 la o tɛ san 38 ye an ka indépendance san 62 jɔn mɛnna fanga la de sɔrɔdasiw wa civiliw donc n'a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a ci an bɛɛ de y'a ci sɔrɔdasi b'a la civil b'a la o kumaw ka ban sa an kana musala kɛ ni sɔrɔdasi mun nana don min dɔrɔn ko tenue e bɛ kunun de i b'i ko de ni ye tenue de don a bɛ dɔn i ye sɔrɔdasi ye c'est pas e tenue don o de b'i kekoya ou bien o de b'i kɛ fɛn wɛrɛ ye o ye nkalon de ye sa an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ɲɛ bani jamanadenw ka bɔ ni nkalon fɔsɔw ni nin kumaw kɔnɔ an ka mɔgɔw minɛ u kɛta n'u fɔtaw ma an b'u ye cogo min n'u bɛ mun kɛla ni mun bɛ fɔ an k'o lajɛ an bɛ Mali baaraw tiɲɛ de kan Mali tɛ baara ka mana na dɔ ɲɛ la quoi o tɛ marché a tɛ marché ne Bacili ka kuma o ye Maliyɛnw an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲuman bɛ yɔrɔ bɛɛ juguman bɛ yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ si tɛ yen k'e ka côté la ko juguman dɔ tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen fana k'e ka côté la ko juguman dɔ tɛ yen wa ɲuman bɛ bɛɛ fana ka côté la an ka ɲumankɛlaw ni ɲumankɛlaw ɲini an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a y'a mɛn o de ka di ne ye jamana ko don diina ko tɛ hali subaw ye diina ta ka jamana taabolo n'a faamuya cogo yɛlɛma a bɛ ni ka kɛ gɛlɛya ye waati dɔw la kuma dɔw la a ye diina mɔgɔw de ka kan k'a ta jamana ta da la ala y'i wolo k'i kɛ fɛn 3 de ye denya 3 min na ala y'i wolo k'i bila o de kɔnɔ i fa i ba n'i ka jamana i ye jamanaden ye i fa den ye i ba den ye diina m'o kɛ dɛ ala de y'o kɛ donc dinamɔgɔw kelen ta tɛ ala ko ye dɛ an bɛɛ bɛ ala ko in kɔnɔ an ta sira bɛɛ fɛ ko dɔnniya bɛɛ bɛ ta ala ka dɔnniya de kɔnɔ ne ka sariya bɛ ta ala ka dɔnniya de kɔnɔ comme olu bɛ ala ko fɔ cogo min an bɛɛ bɛ se ka kuma ala in kan koyi non mais an bɛ mun fana la diɲɛ latigɛ kɔnɔ o furancɛ ni ala ko furancɛ an k'o fana lajɛ an k'a dɔn an kana ala ko ta ka diɲɛ ɲini n'a ye o fana y'a dama kuma dɔ ye n'i y'o kɛ i fana donna politique kɔnɔ dɛ nka e de ala tama ka taa politique kɔnɔ dɛ u ka ala to ala y'a kɔnɔ misiri kɔnɔ an ka taa bato u ka politique dabila merci an balimaw aw b'a jɔna ka fɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ tun kɛra Bamako ni ɲɔgɔn kunbɛn in kɛra an ka jamana yɛrɛ a hijiko labɛn a tɛ taa ni cakɛda min ka wulikajɔ tɛ an k'o ma ko centre islamique Damdalayi ninnu tun ye barosigi min kɛ a bɛ tali kɛ laïcité de kunkan laïcité yɛrɛ ye mun de ye
mali jamanadenw hali n'a y'a sɔrɔ a kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ alisilamɛw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnma k'a la o de kɛra sabu ye do kibaru kɛnɛ kan sɔni sɔn an bɛ wulikajɔ kɛ ka se an ka jamana maakɔrɔbaw ani diinɛ jeturaw ma ka bɛɛ lajɛlen hakilina lamɛn n'o forila bɛɛ ani jamana marabaw yɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni laïcité kuma in kɛnɛ kan o de senfɛ an ka dɔnnibagaba dɔ bɛ mali kɔnɔ yan cɛkɔrɔba don an ko a ma ko karamɔgɔ wage a ye ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni laïcité ko kan ale bɛ caaman de dɔn mali tariku ni mali dɔfɔ la ka da k'a fana ye maakɔrɔba ye bi a bɛ se ka ko caman fɔ jamana ko la an sera a ma k'a ɲininka laïcité yɛrɛ mun de don an ka fara ɲɔgɔn ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an k'a ka kɔrɔfɔ n'a ka dantigɛliw lamɛn bi laïcité nin kɔrɔ min ye maa minnu ye laïcité nin kuma fɔ u ye kuma ninnu ta ala ka kumakanw de la surtout n'o ye kuranna ye parce que isa tile ani bi cɛ o ye sanji 2000 ani sanji 22 mais isa n'an kuntigi cɛ sanji 500 ani sanji 60 bɛ yen mais laïcité ni ɲɛmɛ k'a fɔ laïcité ko bɛɛ bɛ se k'i ka diinɛ kɛ ne ɲɛna o kuma nin daminɛna 1905 c'est tout précis mais il y a inspiré mi u y'a ye k'a fɔ ala min ye dali kɛ ala b'a fɛ a ka dafɛnw bɛɛ lajɛlen ka droit bɛ sɔrɔ dugukolo in kan comme a y'a fɔ an ye cogo min na ale ye dugukolo da an b'an ka fanga bila dugukolo kan mais ale b'an kɔnɔ sanfɛ ala yɛrɛ ko an ka a ka dafɛn bɛɛ rekoni dafɛn bɛɛ maintenant minnu nana k'a lajɛ sisan kɔni fo an bɛ jamanaw tilan an bɛ gouvernement sigi u yi inspiré kuranna haya de la ala ka kumakanw i y'o de jateminɛ k'a fɔ bon comme ala min ye dali kɛ malgré anw dalen tɛ ala ko la mais i ye expérience taw de la k'a fɔ bon ala min ye dali kɛ ale y'a ka dafɛnw bɛ rekoni dugukolo kan donc anw bɛna an ka dugukolo ni yɔrɔ dɔ de tigɛ k'an ka fanga sigi a la o fanga nin fo jamana bɛɛ den bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ jamana den bɛɛ lajɛlen donc an bɛna ni sariya ye jamana den bɛɛ lajɛlen b'a n'a dɔn k'a fɔ jamana nin y'i ta ye i ni yɔrɔ bɛ jamana na kuranna haya de don donc maa min man ka sɔn laïcité ma o tɛ diinɛmɔgɔ ye ayi o tɛ diinɛmɔgɔ ye maa minnu tɛ diinɛ na olu bɛ se k'a fɔ non anw tɛ sɔn laïcité ma an b'an ka veto sigi mais minnu bɛ diinɛ na olu kan k'a dɔn non ko ala ye dafɛn da ala t'a fɛ dafɛn bɛ dafɛn tɔɲa surtout diinɛmɔgɔw kuranna haya de don laïcité ye kuranna haya de lakum diinukum waliya diin n bɛ segin a la lakum diinukum waliya diin i to i b'i ka diinɛw kɛ i fana b'i ka diinɛ kɛ mais le plus grave mɔgɔw kan ka mun faamu par exemple an filɛ décembre la i bɛna fɔ ko 31 décembre patati patata mais 31 décembre ni kira bangeni cɛ n b'a fɔ sanji 500 ni ko bon hali bɛ ka min fɔ dɛ ko 25 décembre ye jɔsɔn don de ye k'u y'a sugandi jɔsɔn don yɛrɛ ni kira bangeni cɛ sanji 260 a y'a sɔrɔ diinɛ ma sabati mais ala ye diinɛ ninnu sabati ala ma nin mentionné kuranna kɔnɔ k'a fɔ non ye n ka ciden ta k'a dati dɔ ko la tiɲɛ tɛ i y'a ka wolo datiw ta k'a kɛ jɔsɔsɔ ye ala ma nin bɛɛ fɔ donc hadamaden kan ka hakili sɔrɔ parce que n bɛ min fɔ a ye jɔsɔn don nin supposons que o ka kɛ tiɲɛ ye i ye jɔsɔn don de ta k'a yɛlɛma k'a kɛ salidon ye ala yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ bangena ngalon bɛ bɔ yen ngalon bɛ tunu donc tiɲɛ bangena ngalon bɛ bɔ yen ngalon bɛ tunu ayiwa olu nana sisan ka jɔsɔn don in ta k'a yɛlɛma k'a kɛ isa ka bangeni don ye k'a kɛ alabato don ye anw kan ka mun sɔrɔ a kɔnɔ n'anw minnu ko an ye silamɛw ye n'u kuranna haya nin ma jigin mɔgɔ si kan an kuntigi ye a ma jigin abaramu kan a ma jigin musa kan a ma jigin isa kan a jigira muhamadu de kan bisimilahi rahmani rahim qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budun ma abantum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din josona minun kun bɛ alikaba kɔnɔ
kan bɛ olu de ma an tɛ hakili sɔrɔ n balimaw an ka maliba in an bɛɛ de ta dɔn dɛ jɔsɔnna faco de don silama faco de don kerecɛn faco de don minnu yɛrɛ ko ala k'o tɛ tiɲɛ ye olu fana faco ka dugukolo de dɔn donc ne ɲɛna min bɛ mali la bi an kun b'an ka balimaya na kɛlɛ tɛ yen n bɛ sagala anw fɛ anw ni jɔtigiw sigilen don olu kun de ye sigiyɔrɔ d'aw ma an bɛnnen kun don kɛlɛ kun tɛ yen mun nana ni nin tɔgɔrɔ in bɛɛ lajɛlen malgré misiri cayara malgré églisiw cayara kɔmatiw tununa ekɔlisow cayara mandarasaw cayara mais bɛn tɛ yen mun nana n'a ye an tɛ ko nin ɲɛɲini an kuntigi ye bɛɛ kanu n bɛ sagala a ye ala ka dafɛn bɛɛ bonya a ye kafiriw kanu a ye kafiri bonya a ye diinɛmɔgɔw kanu hali jɔtigiw a ma sɔn k'u tɔɔrɔ parce que ale b'a dɔn k'a fɔ fosi tɛ se k'a yɛrɛ da fosi tɛ se ka fɛn da daba ye ala de ye yan n'a bɛ dali kɛ a b'a dɔn min bɛna kɛ min ye yan n'a bɛ dali kɛ n balimaw ne bɔra kuma na yan min ɲininen bɛ mali faamaw fɛ a kana sɔn maaw bɛ jamana in jɛni dɛ a kana sɔn dɛ maa minnu bɛ ka kuranna hitina yɔrɔ de ta ka hitina mun n'a ye kuranna jigira maa min kan a tɔgɔ de ko muhamadu ibnu abdalahi ale kelen pe de ye kuranna haya nin bɛ réceptionné a bɛɛ a ma funu maa ma a ma yɛrɛ kɔrɔta maa fɛ a ma yɛrɛ fusani maa ye silama kan k'o de n'o minɛ ala kawara ale yɛrɛ la n'o de muhamadu i ma yaada i ye kanu kɛ i ye bɛɛ kanu i dara bɛɛ kɔrɔ an sigilen filɛ dɛbɛn kan a dalen kun bɛ tan de donc n b'a fɔ a ye a ye kɛlɛ dabila n b'a fɔ a ye a ye juguya dabila n b'a fɔ a ye a kana baarajugu sara ni baarajugu ye ɲuman i bɛ ɲuman baara kɛ maa mana baarajugu k'i la i b'a sara ɲuman maa mana kuma jugu f'i ma i bɛ kuma ɲuman fɔ maa ma ni kɔniya i b'a kanu silamɛya nafa ye nin ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an balimaw nin de bɛ dansiri kɛ an ka bi do kibaru la